Ah, qu'est-ce que c'est? C'est kelele ke I konta sa bita maja ye ne ma fi mo dusu ku me sewre la ka kala ta fiim kenya mu fi ha fa foro ni mi se mo police se ite ka mo te fe police yo danga de bla te fe ike police te ise mo se la fe mo nyuma te fe ni ala police chef du ak mu fo hein mu ne fo non e bora ka police do ga sisan ay ne ko mo police yo mo nyuma fi la te jamana ka ni ala te mo de fo ye sisa madame Jelika madame ko madame wa Jelika de do non to de ko kere ala fa ka to ko kere Jelika ibada e be mo nyini ya ne ko ragare ni e ko reke gulu gitala be ka boso kono non ne de fe non ne noni na ne e ko reke do problem tala e jamu e jamu ese ntama sare de we ese masare te kiki jamu ne fo on nan nyam yi da fulon ni réfléchir passa son de fo Allah ita to yin fa wole kama ni ga I jamu fo i jamu fene do abe yi jo fo I jamu fo kita de nete wala je masare I jamu I jamu afle ni e Traoré de e bana ke kita ni e Traoré aw chega je ko jega ni baji ayilo ko no ko de dore don ni grand frère te se ka fura bo ga woro nyama ne be fura bo ga woro nyama ni ka blanya ngata so 100 ni te fe ngi lebu koni blanya ngata so 100 chef na atto do mo wala muso kanu o dabla ba mo wa ni ta pour sou do ya no anga tout be pour si ay ya fo Jeli sare police yo mani ni me yara wala ni police ni friend musula ani boli be ka bo abi boli ka boke pour na so ani ni chen kana ngolo be to so na ya no aw fe ya sare police de halala de mali be halala be police ga kuma mu fandu mali be halala be police ga mali be bura ni be halala fara ni police de ne nana ngome eni ne na singa datu lulu I bolo ko ne ko mi wole doron ne me nu poto la dafe bura e de taka boy ite taka de Guinée o dongo ne I grand frère muso soro ya ne anyi nga be muna ale koroke ni ne ko akoroke te ayi joza ne re dabal bana ne ko ni kribiti se ka nyogon do tugur kribiti Guinée e du malien ki ko ngai ko wal benika fido ne ma ko te sa nu te nyogon soro fani bala yere o ma o amundo sisa a foite a sungure do ni sungure mariamu fe aga safule Jelika araba fo mariamu ni awo abi fabi bro kashite nya bi ko metana commissaire Jeli sare metana commissaire la anga jogo la me kon grand frère muso e be ka nyina kon grand frère muso ne la me ke ni ma ne la me ta ite famia o kribiti ya klis bro to rakini Jelika na glani de kesa ne be na ko glaw kribiti Jeli ni ko gla kay odongo damne bro billahi odongo ne sigile mea nkulo be kule kan ne nyina porno de be ka fle sokoro ne ballamuna dro ne yabe I grand frère muso mboto la avec giga bloki keta ni malangolo mbora avec aka kursi labe jane a mirimi de u kunte porno fle la de u mo yere di la e fene mena ne kane ni grand frère muso na ago dugo na no kana kamere no fe e fene mo ye etse ko fone na bro o matériel galo ya ay teriyati galo ya fama alakma muna ne ma fen fo muso nya ke ese ka be ne dabiri nga ne ba do galo me o me dolo la tie me bangi I me o me wal muso kanu na kribiti itega ta ko no bi iti jona kele ne ti demen na ko ni violence de wal muso kanu mao ma ye wal muso kanu a ben ala tie si kaso tere I kana ta fo America kaso bomba la ka bo America ka ne banini ya banani ya banani mama
Comment se fait-il que comment se fait-il que avec un walmuso kanu muso te dɔn ka ban quoi fɛn fɛn bɛ min tɛ ne grand frère bolo sa sisan o bɛ tugu ni mɔgɔlankolon ni mɔgɔlankolon piri pana bura i ɲɛ bɛ nin mɔgɔlankolon dɛ e bolo muso bɛ tugu cɛ kɔ ten yan i b'a sɔrɔ nin bɛ se fɔli ɲuman de la a mana kɛ fɔli ye a kɛra fɔli sugu o sugu ye ne bɛ taa ni nin kelen ye nin tɛ to nin ne tun b'a fɛ n bɛna dilan kana fɔ k'i bɛ nin sutura koyi nin sutura man kan dɛ wallahi polisi halala de bɛ kiribiti polisi halala de bɛ ne tɛ jeli ye wa i ɲɔ ɲamakala tɛ mali bɛɛ i sɔnnen don peya i kabi laji le le mo tule n'i k'i kale wallahi ma bulu sigia atelier i kale alala kan kale kala kan kale ikina teseri i kale alala kan kale mamadula kan kale na kablala kan kale bala kan kale bala kan kale kora ndoni muso anna kabla bla i tɛ turu duguma tantini ka fɔ dɔrɔn so kanu bilen ni terka i tɛ turu fo kan sa nta ke ko i tɛ turu kada bura nin filɛ mɔgɔ la de nela i tɛ bura wallahi kan ka nin datugu de kina ke polisi ke wa fa k'a biri n'i y'i y'an ka kare kɔnɔ hali tɛmɛtɔla nta ke n'i y'i ye k'ale bɛ ka tɛmɛ an ka kare kɔnɔ k'i bɛ ka jeli ka ɲini wallahi n bɛ t'i a siɲɛ fɔlɔ tɛ a siɲɛ fɔlɔ tɛ wa nin tɛna k'a siɲɛ laban n terikɛ nin to yen san an ka taga n mago kun bɛ ɲaga kana wa bura ala ni kira kama to ka na vérifier so kɔnɔ sinon a bɛ n faga wallahi ni n terikɛ de don nin terikɛ de hey ala ka ɲɛ nin terikɛ de ni ala y'i ci i ye manamana ko ta k'a sɛgɛrɛ tuguni bi taa a ka da yen fo kan sa n ka da yɛrɛ kun yɛlɛlen don maa b'a dɔn n'a donna ka fɛn ayi a ma don a sɔgɔ i tɔ y'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye hali sini n b'a kɛ hali ni n ka ay fara sɔrɔ n b'a kɛ la ten fiyewu n b'a kɛ la ten fiyewu ɲamoden